bal mun yoro fana la mo do be jamana in kono ta fantula na fantula kuma kelen tuda o ba fo ko committee uyu nati jamana kono do mbape kame adola wojo la nteme to netu la me nteme to abake ka dawt ka telefoni la ko ala ko oma arasalina min rasuli illa bil lisan qaumihi li yubayyana lahum ko ala yere ko qur'ana kono ko ala ye ciden cide ci ikam mugo kan ne ko aye ici o de la ikam mugo be kuma mimme ko ciden cira rabu de ma ko ma tiyan farafi ma on ka ciden te ko la le farafinde ko ale ta rabuye ko ale farafinde ko qur'ana ta le ta qur'ana ya rabu kande ko ciden ma ci alema wala yere ko mara sana min rasulillah bil lisan qaumi binya me do fana ka wojo la ko ewa uyu ulu ci ku bilala de ko imbe na bangew ko yu ulu bilala de tero buru katina cinya doro ko ba fo ulu yede de ko mi qur'ana aya min be na be se ka shikado mo la doro o beta o aya de fo ulu yedoro ko aya fo doro ko misali la ko sunyoro ko abe yoromi folo la sinjugu njigi chogo folo ni summa wajibi ya yoromi ko ba fo sisa yene aya fo aka fo mo ye afle qur'ana kono sunyerete wajibi ya ku go o yoro nunge tomo ku fu ulu yedoro ko ulu fo udoye ninfo donc ale ko ciden cira ka mo dema ambe ya bun kasiri fule ka falete nonun do yere akoni ala ko ciden ka bali masru baga o ta yira ko ciden ka babali danya ka bali masru ye ciden ka baga ni be jiya mo be dema aka bali masru bo kono de akabe kuma ni ala ko ayat wala litunjira qauma ma unjira abaahum fahum khafilun ala ko pour ciden ka mo baga mo munu nu fawma baga nu nyina nendo wa qala ta'ala ko ala ko litunjira ummal qura wa man hawlaha ako ala ko qur'ana kono ciden cira akan makkan kaw baga ni dugu be makka kerefe ni ya ciden ka baga bali be bedema ako wa qala ta'ala ko ala ko ayawre kono li unzirakum bihi wa man balagha ne cira de purun kaw makkan kaw baga anin nin ka baga ni sera mo ma qur'ana sera mo ma ni fana ka baga li kelay est ce que ni makkan kaw na rabu doron tay sisa wa man balagha qur'ana sera mo ma diya kono cide nya baga li kelay katifana ma ako kama qala ta'ala ako komini ala ko masamin korotani o man yakfuru bihi min al ahjabi fan naru mawiduhu ala ko jama munum be diya kono nim jama kulu kafirani qur'ana e ko tasuma de bilaline o yamma kan kaw doroya o ya arabu doroya o ma arsalinaka illa kafatan linnas ala ko le ma ciden ci foya ko hada madembe ko ale ya ci kata hada madembe de ma akoto kono fi sahih muslim ko ana muslimu kono walladhi nafsi bi yadihi ciden kun kala ne masay nimbe masamin bolo la yasma'u bi ahadun min hajil ummati ciden ko mo sitenne ka kibariya min nimman to labawunna yahudiyyu wala nasraniyyu ikera yahudiyo ikera nasaraye summa la yu'minu bi illa daghala an-nar o ko fi ni saray malli manani ne ibedo tasuma kono ye ciden ka kuma en ka fara yau kaya chama be qur'ana kono donc ciden cira bedema qur'ana ye islama bede tay arabu kanye sirama bede ka kanye ciden ye ewa jiya bede ka ciden amma ci aka rabu droma bon ulunya na farafinya o de kafiri farafin koni de pigale farafin de sire kafiri fo ulu betu dambe kata firawna ma ko ulu ye firawna kam gode amba damina fulo jiya yere damina na ni dina yere de fulo jiya ma damina ni kafiri yawo buna basi ko kata adamala kana nuhula qarani tande ba kuna ko betunyel abetumbeli manadeka tuma min nuhu kan mogo ye fon wero bato ka fara ala kare ala ye nuhu ci sinyo jiya damina na dina de lawo be bora jonna adama ni hawa ute ulutu nye kafiru dia ngo adama ni nabi nyuma de jiya damina na silamiya de la
bon et puis ibun minna ulu nyana ulu be se ka mo benu islamiyya la kan islamiyya tiya ala ya hada madani islamiyya dade fitratallahi alladhi fatara an-nas alaiha ala ko dina min fulani ya kon ni ala ka dina de dina min ni ala ya hada madan be daka e puis ciden ko kullu mawludu yuladu ala fitrati abawahu yuhawidanihi aw yunashiranihi aw yumajjisanihi ciden ko dengo dembe wolo abe wolo dina de ka dina de ba dusukun kono abange baka fula de ba ke yahudiya ye abange baka fula de ba ke nasara ye abange baka fula de ba ke majusiya donc diama damina kafiriya la de jiya damina nanin limaniya ni islamiya de et puis kata nuhula kanan ka cide labanna cide cira ana kam mo munu limanana beslama abeslama cide kata nuhula ewa fo muhammadu sallallahu alaihi wasallam cide cira nim manto munu aka manto mo munu limanana abetum beslamiya de ka dina wure tuntew yahudiya ya yahudaw da ya da uyerela nasara ya nasaraw da ya da uyerela sinu musa tunye silama de anaka mugon isa tunye silama de anaka mugon dina wure sima na dina kono ni islamiyate mugo kan nindo donc ambe min fo jamana yi sana an katte mo kayro kaya nebe min fo jamana dew aye aka hakilu franyo ka kamiti koyna aya minani hakiliye hakilina kele de do koy am fana ko kele ni hakilina de parce que jugu de bu ko fe silamiya jugu ni jamana jugu de bu ko fe silamiya jugu munum be jamana kono ani jamana yere jugu be munum be jamana kono ani silamiya jugu munum be kenema yahudani nasara ye unyema yunjuru be rude de bono ulude ka ko do koy parce que yado an ka jamana hamasa be mugawla jamana in kan mugo chama islamiya kadaye me famute yahudai nasara yodo ni ko nati islamiya laggo silimbe minna qur'ana laggo silimbe minna malikew laggo silimbe minna yorunin kele maliyem be funteni dusu be wuli anye fere bettige an ku bila nyogona an ku kele o ka fama munum be kunna si sanye fere bettige pour ku kele ka kele bila nu ka population nyogon ci amma soro min nan taranin nin ko nye yorunin kele be wuli ka fama kama u be dusu be wuli u be bila nyogona u be marasi bambali u damina u be kele bambali u damina u be tasuma do damina unu be fama in kele una be bila nyogona u kala nyine ninde ubado jamana in kadina kadi jamana mugo chamanye me famute ni dina kadi ye doro ye ka hakki ika dusu bilika hakili nye doro ube ye dina kanu bila famu nye doro be tinyali ke te nyali ke jamana dewa kan nin kolosi aya mina ni hakili nyumaye jugu fendero au mbe nunun kalama koy kata jahamiya wula mu'tazila khawarijun depuis gale yahuda de ben nimbe koro yahuda ni nasara ka silamu yere fara ka bidia do dina kono yahuda ni nasara de do ulu de be bidia mo kelen kofe hari mawlidi fule yahuda ni nasara ba financer o ba deme bidia be dina kono pour ka silamu fara yahuda ni nasara de nodo jahamiya lesiri wulude mu'tazila lesiri wulude mugo mununye usman ibn affan fa abdullah ibn saba yahuda de do ya yere ke silamu pour ka fitina nda wuli ويشاؤون في الارض فسادا ala yero de fa ko yahudiyaw ni nasaraw be tinyali de jense dugu koloka kullama awhadu an-nar lil harbi atifaha Allah ako waqti ren nu ye tasuma meneni kele de fitina dugu koloko ala de ba fa tasuma menena de ko fitina mo de do koy yahudiya do nasara de bu ko ulu de bu financer ulu de bilanina ube farafina sagi ko fe chogomi kere ni bolo ka ubanka jamana sage ko fe chogomi kambila nyogona ko nyumante koy amba kontrola amba nankariya amba raduka ka fana andi minenda kuro fana in tansurullah yansurukum yusabbit aqdamakum amboke mi ukamitu yere kado ko ala ko qur'ana kono wallazina yashauna fi ayatina mu'azzidina ulaika fil azabi muhdarun
ala ko mo munun be ku re dija nu ka tama fe pour ko ne ala ka aya u tinya aku be dese e pinni ala bu billah hadar yalla jabama yawmal qiyamah ala ko innal ladina yulhiduna fi ayatina la yaghfawna alaina afaman yulqa fi an-nar khayru amman yati amina yawmal qiyamah imalu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basirun ayat da falende kanunun boa ala ko innal ladina yulhiduna fi ayatina kum munun bake ka jenge ne alaka ayawula ko fofo chogola fa fo chogote minye ku do yorula ka do yorote minye la yakhfauna lena wuté dogone alala kamitu dogolen ta alala koy on debe korto mais ala te korto parce que bebe aleka minali de kono ale te korto ilaw hada mare ndebe korto nunu mina chogo be ala bolo nunu halaki chogo be ala bolo ala te korto on debe korto ala ku te dogale alala iyado adu be dogo ko kabido kunkurunu dilade mais ibe dogon de la ima dogal la yakhfauna alaina ala ku te dogale alala koy ala ko afaman yulqa fi nari ya lam mu'min be bila jahannaba tasuma kono khairu amman yati amina yawm al-qiyamati ya la utigi de kanyiba ube mu'min hakili sigilembe na qiyama donna mu'minun islama kamiti ni mu'minun islama jonkanyi o ko fi ala ko chokode ako imalu ako aya ka barake de imalu ma shitum ako min kada ya awya ke innahu bima ta'maluna basiru ala abe barakala nya babela ala de nin fo kamitu ye munun beke ka alaka aya ucinya ako min kada ya ke de abe barakene ala nya babela ubena ni fengo fenya kamitu ubena ni kuma ku be dina cinyana utesika dina cinyawo ima ye kuma kelento da wakatu dolo na ina ala nani wakatu dolo ina malika nani parce que tinyali kala min ba fe ka dina cinya ka silamau to cinya ka fitina wuli dina cinya na fitina wuli na ye kuma dofo na ya do ma dina cinya abeta kuma wurefo na ya do fana ma se ka dina cinya beta kuma wurefo fitina wuli la na ye kuma dofo ma fitina wuli aba yele makata kuma wurela no ma fitina wuli aba ayele makata kuma wurela utumbe ala nani feuna har binye do fana kabiro me awa konu wahabiyaw koni wahabiyaw mo wahabiya magara wulula ko wahabiya misri bebe datugu ko epi ko datugu tede ku be wahabiya be faga naluma de yo ni fagali tumbe wahabiya bodjan kono ete wahabiya soroya mais abeye munye parce que ube fitina wuli de la nanye nin kuma fo masika fitina wulan kan nin kuma fo pour fitina ka wuli o de aton ko jamana den ko jantu yerela an ka minani hakle alaye mun fo yoro fanala ala ku unzuru kayfa darabu laka li amsala fadallu falaysa tiuna sabila nunu fora cide awnyew nko wakati dole ba fo cide nye ko galon tigla de wakati dole ba fo dabali kala de wakati dole ba fo ko dabali lendo wakati dole ba fo donkele danade wakati dole ba fo shaytane de qur'ana jigika wakati dole ba fo ye kurun filina de wakati dole ba fo ku ye sinji farla de balima farla de nimbe foraye pour ka dina cinya ka fitina wuli ala ku unzuru ako ci aye cide lakabako ako ekalla gedro kayfa darabu lakal amsala yem misaliya chaman gosila chogomi wakati dole na fuma fato wakati bodo na ti donkili dana wakati dole una tuma koy dabali dendo fadallu ifililani mbela falaita tiuna sabila uteseka siraf sorofana kamogo sage kaboyma qurtubiya tawsirin chogola falaita tiuna sabila ako ay hilatan fi saddi nasi anka uteseka fere su soro kasira si soro ko be mo sage kaboyla iteseka fere soro donc falaisa tiuna sabila ufilila chinyama uteseka kanda aya were kuna lako wala yatunaka bimathali illa dinaka bilhaqqi wa ahsana tawsira ako kafirun ni kuma sitena yuma ni misali ya sitena yuma fonne ala fana be chinyana tima ani tawsir nyuma au kamitu na tara kuma modofie balaw kuma fitina kuma jabu be salamu bulo au teta kuma sidila
min jabute islamaw bolo fo mo mi makurana kala kanye wala yatunaka bimasali illa dinaka bilhaqqi wa ahsana tafsira akunu kuma sitena ima ini misali ya sitena ima kube dina chiyana ye fonni ala fana bena ni chiyaye ka dima ani tafsiri nyuma donc ambe min fo ulu tese me ande ka koy minani hakli an kan ka jamana noni fu nin kana ke sababu an ka maraci wuli tuguni ka wuli an ka famo ko fe kan ka jamana noni ka dama kan sagan ko jugu la nyine yo de koy jugu munum be kenema jugu munum be jamana en kono o kala nyine nin de jamana do ay nin minani hakli kan nin famu de ala ko qur'ana kono nin kafiru yahudani nasara nu ka kalandew ani islama jugu ala ko cogodi ako innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alayhim hasaratan thumma yughlabun walladhina kafaru ila jahannam yusarun alakum mu'minun kafiriyara ubu kanna fulun nafaqati puru kam mugo sagi kabo alaka dinama alaku ubu kanna fulun nafaqati de me ube perda bela وكف السلامية بنا السيبا يصروكا وتشالا سلامية بنا السيئولا كافروا بوكا نفرون نفقاتي فروكا مغوصة كابو ألاك سيرامك ألاك الدينانا ألاكو بوكا نفرون نفقاتي دي ميو بنا تردا بيلا فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة أكو بنا نفقاتي دي ميو بنا بيلا ثم يغلبون وكف السلامية بسيئولا سلامية بوكا awa ko kafiru ni ala be kafiru be fara ɲɔgɔn ka kata jahannaba de wala ulu note nin dina la note qur'ana la note malikaw la ni ye sigira ala ka malika be sanfɛ ni e yon nana o be mun ciya malika la ki yere halaki doro u ya do aw te fen kalama u baw halakiya me yahudani nasara ni islamiyaw jugu de do jamana damma fo be nyuman na de me an ka minani hakile an ka to an ka nyemaw bolo u ka jere dibila u yere ni nyogonche silama nyemaw ne kalambago be se ka she an ka fama ma dibila chogomi jiju koro chogomi nu be hakili nyuma yira nyogona kan ne se hakke ka ponna njake nyogonye u be nin koy mina chogomi an ka tu bolo koy an kana an ka ewa dusu bila hakili nye silamiya kanu an kana bila famu nye de nin ko sugu nana nin ko basugu nana aya sagi kata nyemaw ni kalambago ma karamugo belebele baw karamugo baw hari sunna karamugo bam munu sara nu ka kitabu be sunna karamugo bam munu be jiya kono ala famu salaf salih nin ko sugu nana aya sagi katu ka famu ma ulama ul kibar wa idha jaahum al amr min al khawf aw al amn ajabu bihi walau radduhu ila allah wa ila rasuli la alimahu alladhina yastanbitunahu minhum ayella da buni qur'ana yede ala ko silamo ni ko nanu ma dro uba chari ka jense akon nutu ni ko sagi kata alama ani cide wa ul amru minhum anu ka kun nyemau la alimahu alladhina yastanbitunahu minhum ala be mugo la dunya mugo munum ba fe ka ko nyire kise nyine ka haqiqa nyine ala be ulu la dunya la ay ko taka ko ñu ñemo bolode doni ke baga bele bele baw rasikhina fil ilm ay ko sagi kata doni ke baga bele bele bawma aku ka kitabul laji aku lame anaka jamana ka ñemo ay ko sagi kato ma kana jawlade abeta dibila chogome abeta usegere chogome akele nu kele namu borto keneka nama wulu kama keneka aya keni hakilina koye ukananka jamana saganko katama ulanyini yode ambe alaki de lalaka jamana nkishi jugu benin jamana ina jugu mu benin jamana inkono jugu mu nimba kenema silame jugu mu benin jamana inkono silame jugu mu benin e wan jamana kenema ala anyi alaka be gono kono anyi alaka be gono kono alaka ka be ka fere jugu sagama hasbuna allah ونعم الوكيل اللهم إنا نجلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم أنك ننفوك شاي أنك جمناكم حسبنا الله ونعم الوكيل اللهم إنا نجلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألا
iya an wasa ala ya an wasa hasbunallahu ni'mal wakil ni mo min yi ka kodi alama iya de adin baka nyumama ala anyi eke ku ka gonon kono ala ikan kisi ku toroma tumami kina na ko cidenyen madina ewa ko kafiru farala nyogon ka kama ku bina be bam madina ya uyennin kuma de fo hasbunallahu ni'mal wakil ala yu wasa tumamu yi ibrahima ta ku ba fili tasuma kono ayennin kuma de fo hasbunallahu ni'mal wakil ala ya wasa jamana de ayennin foli chaya ala kan wasa kan kisu toroma hakilina jugur hakilina kele de koy silamiya cinyali o bala mi abelebere baye munye jamana imbake ka basigi min soro jamana imbake ka tanye min ke ni bedade mo chama jamana fancama an ka fama munu fule nu yukanu nu toru ko o ba ko amunu no hakili sigi de wuli o hakili sigi min fule fitini min fule namba soro de o nya tana yode o hasidiya da bulo ba ko da wuli ka bonka an kan janton yerela aya minani hakili nyinwai wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina jalamu minkum qasata ayesira fitna nyede ni fitna wulila munum be fitna nyere kuna te dawulula koy ni jamana noni na kamiti munum ye fitna mugo nu ye fitna wa te dawulu dorna koy wattaqu fitnata la tusibanna alladhina jalamu minkum qasata alaka hakni man da inshallah ambe kontinan ka deresuka ni nye konnanja dode anan sheko e minye jamana in kono kake anka jamana nyumambe to ambolo chokomi ala kan kisu toroma ala ka do annu che aha